Sɔgɔma in na an bɛna min ye ɲɛfɔli kɛ an ka dugudenw ye ka ɲɛfɔli kɛ an ka jamanadenw ye faamuya bɛ se ka sɔrɔ cogo min nin waati in na sabula bɔlɔlɔ sanfɛla a kɛlen don min ye bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ a la waleya ni kibaruya ni jatigintanw ko minnu kɛra kabini san 10 dɔw ye san 15 ye o waleyaw u bɛ kana ni olu de ye bi ngalon sira ma kana o kɛ i n'a fɔ ko kura don kabi utukalo tile 10 san 2025 ŋunuŋunu ale duruntulen don kosɛbɛ fɔlɔ n'o y'a sɔrɔ an ka jamanaw kɔnɔ ŋunuŋunu kun tɛ se ka san sɔrɔ bi bɔlɔlɔ sira o b'a ko teliya maa caman bɛ yen olu bɛ bɔlɔlɔ kan olu kɔni ɲɛ tana ye kibaruya dili u ma u ka cari bɛɛ lajɛlen ka telefɔniw kɔnɔ maa ka telefɔni b'u bolo maa ka nimero b'u bolo olu b'a keru a bɛɛ lajɛlen ma keba yana an ka taa yɔrɔ jan u ye kuma min fɔ nanzarakan na ko tentative de coup d'état ni nanzara kunnafoni gafe caman y'a sɛbɛn an yɛrɛ ka laselilikɛla caman y'a sɛbɛn kuma in a bɛ n'a fɔ maaw ma faamuya de keba tentative de coup d'état ye mun ye an wulila an ye marifa ta ɲɔgɔn kan ma bɔlɔn kɔnɔ an ye mugu ci ɲɔgɔn na an ye kisɛ ci an wulila ka yɔrɔbaw kari kulu 2 bɛ ɲɔgɔn na n'o o balila o de ye tentative de coup d'état ye ne hakili la o ma kɛ Mali jamana in kɔnɔ yan maa m'o ye maa m'o kuma mɛn maa ma maa ye ka marifa ta Bamakɔ kɔnɔna yan ka ɲɛsin fanga tigilamaw ma ka ɲɛsin Asimi ninnu ma ka ɲɛsin marabolo ɲɛmaw ma ka ɲɛsin kabilatigiw ma maa ma o ye o ma kɛ o kɔrɔ maa minnu yɛrɛ bɛ ka kuma fɔ ko tentative de coup d'état kɛba u k'a ɲini k'a kɔrɔ dɔ fɔlɔ mun don min bɛ ka kɛ Bamako a fɔra de ko maa dɔw bɛ yen ŋaniya tun bɛ u la ka wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin fanga ma kɔn kɛra a ko ma ka wulikajɔ kɛ k'a ko dan sigi sira la sigana kɛlen don maa minnu na kɛba olu dɔw welela k'o ɲininka kabi o de kɛra o kɛra dɔw ka sugu sɔrɔlen ye o kɛra dɔw ka sira sɔrɔlen ye o kɛra dɔw ka ŋaniyaw sabatilen ye bɔlɔlɔ sira ka don o don kɛba minɛna Kasimu minɛna karisa minɛna u taara ni nin ye yan fɛ u ye nin kɛ u ye nin kɛ tan Mali sɔrɔdasi ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen minɛnen don bɔlɔlɔ sanfɛ kɛba hakili sigi ani ko faamuyali ani ko ɲɛdɔnni ani min fɔra jamanadenw ye u k'a to kibaruya yɛrɛ ka ɲini ka d'u ma jamana ɲɛmaaw fɛ o de ɲɔgɔn tɛ an kana to fiyewu maa minnu bɛ yen n'u sago ye nin kana ni jasiran ye nin kana ni ko wɛrɛ ye an ka jamana kɔnɔ ka fɔnko ɲɔgɔnkɔ ni futinɛ wuli an ka wolomasiri tabaw ni ɲɔgɔn cɛ an kana o garisigɛ d'u ma fiyewu anw minnu bɛ bɔlɔlɔ kan anw minnu bɛ kibaruyaw sɔrɔ an ka hakili ma ɲɔ an ka kow jateminɛ yana an k'u fili bɔlɔlɔ kan yana an k'u fili siraw kan kɛba ni ne kɔnɔna na sa service de renseignement maaw dɔgɔkun nata in u bɛna wuli ka jɔ kɛ groupe WhatsApp kan han a ko bɛ ka dama tɛmɛ sɛgɛsɛgɛli kɛrɛnkɛrɛnnenw kuma jatigintanw maa minnu bɛ kɔ kan minnu b'u ka kumaw kɔkɔrɔma don yan minnu bɛ wuli ka jɔ la bi ka kow sigi sen kan page kuntan bɛ maa minnu bolo maa minnu dogolen don kow kɔfɛ kɛba o fana baaraw bɛna daminɛ ni maa min minɛna e kana kuma dɛ i nɔ yera ko de la i bɛ min na a dɔnnen i jate minɛlen bɛɛ lajɛlen ka nimero identifielen don bi kɛba maa bɛ Mali kɔnɔ n'i ka nimero ma identifier a bɛ tigɛ ka bɔ yen o hukumu kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'u bɛ ka nin baara in kɛ u ka laɲini ye min ye o ye de ka jamanadenw yɛrɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ ka ŋunuŋunu sigi sen kan k'a don ba la ka yaasasa min ye jan min dalen don an ye an bɛɛ lajɛlen ka keleku a kɔnɔ u k'u sago sɔrɔ fɔnko ɲɔgɔnkɔ ka wuli futinɛ ka wuli jamana kɔnɔna na waleya in ma daminɛ bi kɛba bamanciwale kɛbaw bilara a la olu k'a lajɛ ka bingaliw kɛ ka wulikajɔw kɛ ka jasiranw kɛ ka waleyaw sigi sen kan lasigiden bɛ an fɛ yan
diɲɛ seleke naani lasigidenw b'an fɛ yan keba olu y'a baaraw kɛ ka maaw ɲini k'u bila baaraw la ka wulikajɔw sabati ka fɛn caman d'u ma u ka se k'a kɛ a ma se ka taa ɲɛ sisan u wulilen no mun kama o ye an ka wolomasiri tabaw ye o ye an ka faso kunnawoloden ninnu ye o ye an ka jamana kɔnɔna minnu b'u ni don su ni tile ko f'u ka u ka nkalon tigɛ ka min ye kibaruya jugu ta ka ɲɛsin olu ma sigana ka don janfa ka don namara ka sen sɔrɔ kunnafoni jatiginta ni nkalon o ka sinsin o bɛna ta min ye an ka jamanadenw ye an yɛrɛ kan ka hakili to an yɛrɛ la ni kibaruya fɛn fɛn bɛ na anw yɛrɛ kelenw de b'a ta an ka telefɔniw kɔnɔ k'a ci e ma nin ye wa e fana ma nin ye wa fo ka taa se maaw ma maaw jaabi tigɛ a y'aw hakilina kɛ kelen ye anw kɔni bɛ bamakɔ yan keba baarakɛyɔrɔ jumɛn bɛ yen ko ti ka baara kɛ bi ɲɛmaayaso jumɛn bɛ yen bi ko ti ka taa ka baara la ko dugusajɛ minisiri 3 taara Tumutukaw fɛ yen général coordinateur Ismaël Wage Mamou Dafe ani Burema Kansayi kunungo Asimi yɛrɛ tun bɛ yan Sogonikɔ ka na baara kɛ ka balo ta ka di jamanadenw ma sɔgɔmada in na jaw n'a ka mɔgɔw olu bɛ baara daminɛ CNT la premier ministre b'a ka baara la ministre tɔ bɛɛ lajɛlen b'i ka baara la kiiritigɛlaw b'u ka baara la polisiw b'u ka baara la jamanaden minnu bɛ ka nin baara ninnu kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ an b'a ɲini an ka maaw fɛ aw ka sabali aw yɛrɛ fana kana sɔn aw ka kɛ nin ko ninnu kɔkɔrɔdonbaa ye aw kana sɔn ja minnu tɛmɛna a mɛnna fɛn minnu kɛra a mɛnna u ka t'olu sinsin k'o don aw kunkolo kɔnɔ ka t'o kɛ tiɲɛ ye k'a sɔrɔ nkalon don keba kunungo a ko gwangojugu général de brigade Famukɛ Kamara n y'a sɔrɔ nɛgɛjuru la k'u bɛ k'a fɔ k'a minɛna a ko n k'a kɛ ala kama n kana kande gardi kɔnɔna na kaban n ka taa lajɛ baara min bɛ ka kɛ ale bɔra sa Kangaba ani Kuremale taama la nka a ɲɛ b'a la u bɛ k'a sɛbɛn fan bɛɛ fɛ ko min bɛ sen na ko ale sen b'a la keba ne bɛ Famukɛ dɔn Famukɛ ni maa mun t'a dɔn u ka Gawokaw ɲininka Famukɛ bɔra Gawo commandant de région militaire de la ka na kɛ chef d'état-major ka sɔrɔ ka général Jala d'a ma keba maa tun t'a dɔn mun na sabula masiri minnu tun b'a la ani a ka ko kɛcogo fɛ i tun t'a dɔn cɛdenw cɛ la mais cɛw u ka ɲɛmaa de tun ye ale ye Gawo kɔnɔna na yan'o cɛ fana keba an ka yan Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna yan u ka ɲininkali kɛ garde nationale la maa min don janfa a tile kelen a t'a kɔnɔ kuma tɛ k'a sira ta nka laɲini ye min ye o ye k'a fɔ n'i bɛ ka sanga sɔrɔ fadenw tɛ ban i kɔko i keba hali jɔyɔrɔ tɛ minnu yɛrɛ la u m'olu to kuma tɛ olu jɔyɔrɔtigiw Famukɛ tɛ coup d'état la a ti tentative la a b'a ka faso baara la a b'a ka bureau kɔnɔ su ni tile a bɛ k'a ka kɛlɛkɛcɛw min ye garde nationale ye mission yɛrɛ b'a bolo tuguni keba Kuremale ni Kangama tɛmɛnen kɔfɛ a bɛna taa mission wɛrɛ la tuguni wulikajɔ ni cɛsiri basigi ni lafiya bɛ se ka don an ka jamana kɔnɔna na cogo min na min ye général de brigade ye a ka kunungo kuma na a ko fasodenw k'a faamuya k'a fɔ baara min bɛ olu bolo jamanadenw ye baara min kalifa olu la jamana ɲɛmaaw ye baara min kalifa olu la olu b'o kɛ fo u ni dan sabula sɔrɔdasikɛ fɛn 2 dɔrɔn de b'i ye ka balo walima ka sa wa olu sigilen don a bɛɛ ka jamana bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na wa keba minnu bɛ ka nin kibaruya ninnu di minnu bɛ ka nin ko ninnu bila bɔlɔlɔ sanfɛ u k'u labɛn u k'u préparer u k'u cɛsiri u k'u labɛn dɛ sabula sɛgɛsɛgɛli wulilen don yaasa ka se k'a ko bɛɛ lajɛlen sigi sen kelen kan maa minnu bɛ nin ko ninnu na ka nin kibaruya ninnu dangɛnɛmaya o la an b'a ɲini an ka jamanadenw fɛ a kana kibaruyaw carin minnu tɛ tiɲɛ ye a kana kibaruyaw dɔ fara u kan mun tɛ tiɲɛ ye parce que o fana ye maaw sago sɔrɔli baara dɔ de ye aw bɛ kɛ min ye k'a sɔrɔ aw yɛrɛ t'a kalama fɛn cira e ma e y'a ye e yɛrɛ ma faamuya cogoya la e y'a ci i ka telefɔni nimero mɔgɔ bɛɛ ma a bɛ taa bi dɔ tigɛ o tɛ se k'a mara a bolo o fana b'a di maa wɛrɛ ma o de bɛna na ni mɔgɔw sago sɔrɔli ye nin waati in na an bɛ min fɔ an ka jamanadenw ye baara min bɛ sen na a ma ban sɛgɛsɛgɛli min bɛ sen na Modibo Kone n'a ka cɛdenw bolo keba sɛgɛsɛgɛli min bɛ sen na
jamana kɔnɔna na baara min bɛ sen na wolomasiri tabaw ka gun kan a ko n'a banna don min a tɛ dogo maa si la k'i girin ka wuli k'a fɔ nin de don ka tila ka n'i sigi tuguni an binna karisa kan o cɛ man ɲi dɛ f'a ka fɛsɛfɛsɛ k'a nɔgɔw n'a kisɛw n'a kumabaw bɔ ɲɔgɔn na o baara o tɛ baara nɔgɔ ye n'i bɛ baara kɛ keba i kana sɔn fiyewu ka dusu bila hakili ɲɛ sabula min ye dusu ye n'ale bɔlen i b'i mada de k'i hakili sigi fɔlɔ ka ko bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ k'a dɔn tuma min na i ba sigira i bɛ sɔrɔ k'i ka wulikajɔ n'i ka cɛsiri kɛ kunnafoniya jatigintanw kunnafoniya minnu tɛ sen kan an kana sɔn u kana miiriya jugu don an na ka bisigi don an ni ɲɔgɔn cɛ k'an ka jamana fɔ ɲɔgɔn kɔ wa min ye général de brigade Famukɛ Kamara ye keba hali sɔgɔmada in na n'a ka di maa min ye o ka taa garde kan kɔnɔna na a bɛ yen a b'a ka baara la a ma taa yɔrɔ si fasodenya ni fasodenw ye baara min kalifa la n'a ka ɲɛmaaw ye min kalifa la a bɛ k'o baara kɛ n'Ala sɔnn'a ma taama min bɛna na k'a bolo tile fila in na an ye o donko ta ja bɔ cogo min an n'o fana di mɔgɔw ma u ka se ka faamuyali k'a la keba nin bɛɛ b'a kɔnɔ koyi nin bɛɛ b'a kɔnɔ nin waati in na nɛgɛjuru siraw bɔlɔlɔ siraw kibaruya siraw maaw ka sanumanw n'a tilenni n'a jɛlenw ɲini u ka baara kɛ n'o ye jamana kɔkan mɔgɔw u bɛ weleli kɛ kuma caman u sirannen don u jɔrɔlen cɛkɔrɔba caman b'an ka dugu kɔnɔnaw la an ka sigidaw la an ka togodaw la an b'a f'u ye k'u hakili kɛ kelen ye ni Ala sɔnn'a ma a bɛ kɛ Ala ta ye jamana in a ma daminɛ bi dɛ wa a tɛna na ban bi fana an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an kana don bisiki la an kana don jalaki la an kana fɛn fɔ min daluya tɛ an bolo an ka kow bɔ ɲɔgɔn na an k'a to an ka jamana ka se ka to sen na yaasa juguw sago o kana sɔrɔ an ka jamana na sɔgɔmada in na keba nin ye kado ye maliyɛn bɛɛ ta don han sabula an y'a ye k'a fɔ bɔlɔlɔ siraw yɛrɛ kan bi kibaruya jatigintan min bɛ di tile kɔnɔ bi sisan mali kan keba kɛmɛ sara la a bɛ 80 na han kibaruya minnu bɛ yen ni a bɛɛ lajɛlen ye nkalon ye 100 o 100 la 80 de ye nkalon ye kibaruya min bɛ di mali kan bi an ka hakili to o yɔrɔ fana na pour que an ka se ka baara in faamuya nin ye an donkan ye sɔgɔmada in na